الحمد لله رب العالمين، أمر بالاستقامة على دينه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وأسمائه وصفاته، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المؤيد بالله عز وجل بمعجزاته، المؤيد من الله عز وجل بمعجزاته وبراهينه وآياته، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى. قال عز وجل: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال عز وجل: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون. وفي صحيح مسلم عن سفيان بن عبد الله قال: قلت يا رسول الله، قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا خيرك. قل. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقيم. أمبي على تنو دام فين بلا مبغى على يا مريا ko an ka tile an ka sabati a ka diina kan. An bɛ sariya maa si tɛ min ni bato tiɲɛlama ka kan ni ala kelen pewu tɛ. Jɛɲɔgɔn tɛ ala la a ka dali la, jɛɲɔgɔn tɛ ala la a ka bato la, jɛɲɔgɔn tɛ ala la a ka tɔgɔw la, jɛɲɔgɔn tɛ ala la a ka mankutuw la. An bɛ sariya Muhammadu ala ka jɔn do, ala ka ciden do. Ala y'a sɛnbɛntiya ni dɛsɛfɛnw ye ani dalilaw ani taamansenw. Kisi ani nɛɛma a bɛ ciden kan, a n'a ka dunfɛnw a n'a ka sɛbɛnw ani mɔgɔ o mɔgɔ tuguru kɔni ɲuman ala k'u kisi min ka ca kosɛbɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ hadamadenw a ye siralan ye masa min kɔrɔtalen do. Ala ko a ka kuranaba in kɔnɔ: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. alakum mɔgɔ ko u dala an tigi ye ala de, an bɛ ala kelen pewu de bato. Nin b'u dusukun kɔnɔ, u da y'a fɔ, u sufɛw fana tilela a ka baara kɛ n'a ye. ala ko yawmal qiyama don nin tigila mɔgɔw siranya t'u ye, joro t'u ye qiyama kɛnɛ kan. U bɛ faatu ka minnu to u kɔfɛ diɲɛ kɔnɔ fana, u tɛ dusu kasi o fana la. U bɛ fɛn o fɛn to u kɔfɛ, ala yɛrɛ bɛɛ de bɛ kɛ u ka nɔnabila ye u kɔfɛ, u ka denbayaw la, u ka nafolow la. aya wɛrɛ kɔnɔ ala ko mɔgɔ minnu ko an tigi ye ala de ye, o kɔfɛ u sabatiraw kan, u tilelaw kan ka sabata kan. a ko malikiyaw ni saya bɛna olu ma, nɛɛma malikiyaw bɛ gurupu jigiw ka de, k'u nisɔndiya, k'u hakili sigi. u b'a fɔ: tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu. malikaw bɛ gurupu jigi kan, u b'a fɔ: a kana sira dɛ, a kana fujunu, a ye nisɔndiya ni arijanna ye, ala ye arijanna min lahiru ta aw ye. an bɛ ala deli tilebaga bɛɛ, sabatibaga bɛɛ ala ka diina ka saya wagati ala ka kan ye. a nana sahih muslim kɔnɔ, Sufyan ibn Abdullah
ako dondola ko ale ko cidema kuma do fonne islamiya kono kuma mi ntem mo wore nyininka ala e ko fe o ciden ko ma ako afoyi dala ka folli manani ala ye ika sabato ka katilo ka kanyana moka bal mom nimmi fulani nye qala badul arifin al istiqamatu marju al istiqamatu ala amrayni shihatul iman billahi wa itiba'u ma jaa bihi rasulullah jahiran wa batina salafu doko donikama doko akon minye ko katile ala ka dina ka sabati ala ka dina ka ko abesage kata ko fuladema ko folo limaniya sahalen ka soro ibolo limaniya sahale o ka soro ibolo ka limanani alaye fulana katugu ciden ko ciden ni minna na kabo alafe katugu oko gundo ani bangela nu ko tile nu ko sabati dina ka ko abesage kata nin ko fula indema banno ka sabati alaka dina ka sabati ciyaka ikana jenge ka boala kini kana jenge ka boala numa hada madenka kunandiya tamanse de do jiya kono ani kaburu kono ani lagara hera be de bola wambani mu minye ka sabati alaka dina ka folo munye tawhidi nyuma tawhidi nya do ko do ika sabato ka kabara ke oka ika nyanama ya kono tawhid rububiyya tawhid uluhiyya tawhid al-asma wa sifati kadala yiddi sukun kono ko dammasate min be dalike min be garjagalike min be se kan nema di damfe makka tora nyoni ka bo damfe kan ni ala kelempewte nindo anyema ikanyanama ya ka ika sabataka tawhid uluhiyya ado ko ala kelempew bato de yechnyaye fingure munumbe bato ka faraka fingure munumbe wole ka fara alaka abengalo ذلك بأن الله هو الحق وأنما يدعون من دونه الباطل alaka bato de chinyaye fengore munumbe bato ka fara alaka bengalo ikala kelempe bato foi kana fara alaka tawure la shimai wa shifati ala yeto munu sabata yerela qur'ana kono kama ankuto munu sabata yerela qur'ana kono ala yeto munu sabata yerela hadisa sahale kono kama ankuto munu sabata yerela hadisa sahale kono ikadda ulu fanala kufo kukoreke komi ala yere yu korofo minna chide nyu koreke minye ubafo ninde ma tawhidi kalite sawa wal istiqama katile ibetile nunu folo de kafolo tawhidi ki jenne kabo fulan kafoyama chogoya bela ki ba fulan kafoyama fana kalite sawa shirkul akbar wa shirkul asghar wa shirkul qafiy fulan kafoya kumbaba ka kantigeli ke fengore munte alaye ka dafale ke fengore munte alaye ka sujudu bi kabru tiguye ka sujudu bi mabawye ka sujudu bi sheguye ikabari ka bo oma bafu ninde makota wa fulan kafoya kumbaba fulan kafoya afitini ye munye ka kalini fengore munte alaye iki yere kolosoma adogolenye minye ki yere jira fingo fenye yere jira de nkanni mbara mashina ke jian nafa kama ala bato fona de do ube kanni mbara ke mogo ka me ukafo ube nkanni mbara ke mogo ka ye kuntanu ki yere kolosoma istiqama fulo ninde tile ninka ukofe katile chiden ka batoka sallallahu alayhi wa sallam wama ataakum rasulu faqujuhu ma nahakum an fantahu ciden yi min di auma bato chogola iko mina ko baraka no ciden yi bali minna iko ye ko to ikatile ufanaka kasabato ka fosaya foi kanibwaka ni ote mina ka boy tawhidi to mina ka boy kasabato ka kasabati ciden ka bato nyumanka ikasabati kala ka fardaudi a chogo nyumanna bato munu wajibure ka bato munu ni farda yuka isabatu lu fanaka iku lu fanan nati u chogo nyumana okofe nafilaw ko munu ni mustahabati
nafila sun nafila sallu ika sabati ulu fanaka o ko fe ika sabati ni hada madaw nyere ka bara nyogonya ika sabati tilenyaka ika kumawu ka ke cinya folaye mogoye ika bara nyogonya ika ke tilembagaye kata mogoma maju ko hadisa nana oka ittaqillaha haysuma kunta wattabi shay'ata li hasanata tamuha wa khaliqin nas bi khuluqi hasan maju ko hadisa la ciden ko israelanye ibe yoro ni bara jugu min ken nyuman tuwala nyuman na ke sababu ka bara jugu intuse ika hada madun jogo nyogonyani jogo nyumaye hada madun ka kuma nyogonyangu hada madun ka baro nyogonyangu hada madun ka bara nyogonyangu tilen nimbeka ika ke tilenya kono ikana ke janfanti ikana ke galontigela ikana ke jogon lankolontige kata mogoma ikatile ofanaka balma hadisa dobe ciden ko أقول لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه لا يدخل الجنة رجل من لا يامن جاره بوائقه سيدي صلى الله عليه وسلم بلما يايرنا كو استقامة من فلنية تلنيا من فلنية كتل الدين حقيقة كسبتاك كو أبي يورو فلاتي بولو yoro fula o de yetilenya yire fana sipasenya yoro fula munye cirin ko la istaqim imanu abudi hatta yastaqima qalbuhu ako hada maden kalli man yatte se kajjo abada foddu sukunde kajjo ni limani akuma foran nen ka chogo atese ka sabati kajjo abada fo akasoro abed sukun kono foy du sukunde katile alaye du sukun fana o kattilenya ye munye anya fo chogo mi tauhidi kalite in kasabata kono fulan ka fo ya chogo ya sabak kodi ya kasabati dusukun kono ka alaka tauhidi do ki dusukun fa alaka tauhidi la ki dusukun fa alaka kanula ki dusukun fa min kadi alaye bato mununye bato ye no kadi alaye o kadiya eye ala bato la o kadiya ye cinyatugo kadiya wiye min ala sosoye koko idusukun kono ka ala sosola ko ka ala sosoko idusukun kono ikasira alanye dusukun kono nala iki jigida ala ka idusukun kono nala ika ko be shinshin ala deka ninde e dusukun katileye ciden koy kalli man yatte se katile abada fo dusukun de katile nin chogola wadi ato bi hadisa wurela ciden ko sallallahu alaihi wasallam inna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al jasad kullu wa idha fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb ciden ko sogo bu kelen fule farikolo la na nyana farikolo be nyana na ciyana farikolo be ciyana ako yeddu sukuni donc fo hada madin du sukunde katile ala ko nyuman ka surala akafa ala kanula akafa ala ka dina kanula iddu sukun ka fa ciden kanula iddu sukun ka fa ciden ka dina kanula na ka sunna kanu fengo fenye ala sosoe iko ko fengo fenye ciden sosole iko ko iddu sukun kono iki jigida alaka iki ka wakilu da alaka ninde ko du sukun tilenya ni du sukun tilela doro aw hakfar kulo to bebenya ninye istiqama si passe ma foloy istiqama si passe fulana ciden ko wala yastaqim qalbun hatta yastaqima lisanuhu akud sukun fana tese katila baraka sabati fo inne fana de katile ne faske sukun fana fule na fara liman yala e ko ne dalembe alala me ko ne dainde te seru kuma fula fo mene islamaya ite sika ke islamaya barawo bisukun fana tese katile fo nende katile inne de betile ka seru kuma fula fo ka cinya fo ka minye alaka kele bantia ko fo minye fulanka fo yakone ko fo ni ne wala to ciden ko bisukun fana tese katile abada fo nende katile harisa do nana fana la ciden ko ja asbahi ibn adama fa inna la ada kullaha tukaffiru al insan ako hada maden ni dugu jera ko yika sufen to be ko ulu fana bebe
sarankarani ke nendela awa ubafu nena nahanu bika aw bide bo ede bolode fa in istaqamta fastaqamuna wa in awjadta fa wujadina sufe tobe fana ubu nyesin nendema awa ubafu ne ambe ede bolode ni tilela ambe tile min ni ejengena ambe be jengede donc hada maden nan ko katile alaka dinaka katile sunnaka ashipasima be ni yoro fula de bolode dusukun ka sabati limaniya te sika sabati fo dusukun de ka sabati dusukun fana te sika sabati fo nende ka sabati ni nen sabati ra cinya foli kade ani cinya keli ka o fona de be sika dusukun fana sabati donc ci den ko sallallahu alaihi wasallam minye ewa tilenya sabati dinaka a qaida ye ni yoro fula de dusuko aninne o ko fe ci den ko hadisai labanna ako mogote do arijanna kono mogo min ni ka sigi nyogo makisi toroma la yadkhulu al jannata rajul la ya'man man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu mogote do arijanna kono mogo min ni ka sigi nyogo makisi itoroma donc mbalmo ambe ala deli min ye sabati dinaka sunnaka ala ko kanye mogo kacha bi musawla wala mogo kacha bi demisenu wala mogo kacha bi chekoroba wala mumu alhamdulillah chiden ka sunna min fulen ninye anyuma na kuma sira ka famu o kuma sira ka tafana ka ke aka megele ya chaman debe a chaman ka kafo kono ibe jamana minna ibe dugu minna ibe kabila min kono ibe kafo min kono ni mogo ya nyeshi nin tauhidi ma kinye ci shidan ka sunna ma la fahamu salafu salih min ya tafo min ma tafo dugu bebeka iba soro dugu dobe akelen keleka ni ambe min fawye abe sabati de nin dina ni ona na de badal islam qariban wa sayaudu qariba kama bada fatuba li qurabai ciden kun islamiya damina na tumara yankiriya de la mogo munu islamiya indamina ciden yere na ka seba makka utun ka dogo tora sugu be dara uka kuma jugu sugu be fora uye tora sugu be dara ciden na ka seba ko umunyira de usabarila fu ala nanu deme awa ko har jinyan laban fana ako islamiya imbe sage o tumaran kaya de la me silamiya kunfuru tungarankiya silamau tun ka dogo de me silamiya laban tungarankiya silama kacca me cinya tigi de ka dogo silama kacca komi nyama silama kacca komi jikanka me silama munun be tauhidi nyumanka nu be sunnaka ala fahamu salafu salih ulu fana de ka dogo silama to cela donc ube tora soro ube degun soro ne o tora no degun munye aka ika sabataka cide nyen nimbe foanye ako yati ala nas jamanun alqa'im ala dinihi kalqabir la jamr ako wakati bina hada maduma ni mugomin kombe jo nka dina tinyaka komi shebo yake chogomi tabina yake chogomi tabi ne yake chogomi ako abe komi tasuma kami de bibolo cide nyo foanye sallallahu alaihi wasallam ko jinyan laba ko beke ni mogo min ko ibe do dina tinyaka ibe jo dina tinyaka ko abe komi tasuma kami de bibolo no tasuma kami cide ko ikana bilade tora be tasuma kami minalila itebe kuraka de fo tasuma kani nkas akasa kasuma ya ibolo la ne kana bila o jinyan laba dina fule o choko de la amba do ni mogo ko ni yen ni sunna kasata ikaddu konona la ika muso chela ika demba ya chela ifa ni bawu chela kabila u chela jamana kono dugu kono shiginyo tora bisoro dugum bisoro me sabataka ni sabatiraka ala kun ni sara siranya tiye lahara ibe min to ko fe jiro tiye ni sayana ni ma malikaw de be groupe jige ka ki hakili sigi ka fo hakili sigi biye ikana sira foye foy tinye lahara ni herate ibe min to ko fe ala ba garanti taye ala ko kanye بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بما فيه من الذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم
ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال صلى الله عليه وسلم: بادروا بالآمال فتنا كقطع الليل مجلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمشي كافرا، ويمشي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بأرض من الدنيا. سيدنا صلى الله عليه وسلم أكو أيتليا أكبار نموك بار نمو نابو بلا أوني لا غراه سني فتنة وكنا فتنة منون بمغسو لكبو على بطوما سني فتنة وكنا فتنة منون بمغسو لكبو بار نمو كلمة فتنة منون فنا نو دبلين دو كمي سو دبكرو harisa sarhu bagaw yenni harisa sarhu munna mana jiyan laba nyagambin ni subuhati munun be do dina kono galon be chaya dina kono tabulu be chaya dina kono bidiya be chaya dina kono nimba tafo yamfe abe qur'ana aya fa be hadisa fo nimba tafo yamfe abe qur'ana aya fa be hadisa fo nimba take yamfe abe qur'ana aya fa be hadisa fo nimba take yamfe abe qur'ana aya fa be hadisa fo e yere ta do ibeta yorumi ko bede be nyagambi bolo ciidon ko yetteli ya kabara nyumu ke sana nin ko sugu kana de fitina bina dina be nyagambi de sugu hadde be chaya kono bidia de be chaya kono kokura de be chaya kono ko nyagambi de be chaya kono fitina minunu ko nyagambi no subuhati munu ni eko ekan nunu yere nyanyini tinya minyen kado galo minyen kado abeke sababu sugula kabo bato yerema abeke sababu ki sugula kabo bato yerema awa ciden ko sanu sugu kana aye bar nyumauke awa ciden ko no fitina unana dina nyagambira fo yere ta don beta yoromi yere ta don kam bela yoromi ciden ko wakati hada maden do bere ni dugu jera iye mu'miniye meni ula fela bena seybeke kafiriye tanke jiya ko nyagambile munumbe nu yubila kuma do foli la daro besika kuma do fodoro ula fe kuma min yere bi bo silamiya ko so man ni mu'miniye ni ko nyagambila terego kacha fitna kacha bidew kacha so ma mu'mini de ula fela la doka wajuli ni doka kuma besika tibila kewale do keli la daro bi la bo silamiya ko ni ula fe fana ye mu'mini de sani dugu kaje ibeke kafiri ula fela mu'miniye ikan limaniya bi bolo sani dugu kaje danko jiya ni tawassulu mun istimaiya ni erejo soso munun chayara sisa ula fe mu'miniye ibeda sani dugu kaje ebe tam mogodo ka kuma lamen nin kuma fo ebe se ko fo ba soro kuma imbila bo silame yere kono kike kafiri ube ibe se kata po abne mogodola ninke waleke iba soro ni ke wale inke abike kafiriye sani dugu kaje be ke wale inke be ke kafiriye ewa chide nye munfaraka yebi udinahu bi ardi min ad-dunya na ba ka dina fana feri jiyan nafama bal mode fule sisa bidiya chaman fule dina kono teriga chaman fule tabulo chaman fule foite ku ka dina fere jiyan nafama emay hayri mawlidi munun fuletea ate erejo soso kare wori tone ka wori to mogo bajate ninte kika dina fere jiyama yere bado ni wori fule kana ni sababu minye ate alaka dina kono ate chiden ka sunna kono me ibake kake munna puru ibake ka wori minjate ibo soro chogomi yabi'u dinahu bi ardi min ad-dunya ciden yen befo akom mo bena fitina bena balawu bena ko nyagamile ndo bena tabolo do bena mo do be o ka dina de fere dinyanna folola ciden yen hadisa wu fo wakati me yasuru hadisa nunun ka barate koy me hadisa nunun bara fule jiyan kuno sisa
بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل مجرم يشبه رجل مؤمنا ويمشي كافرا ويمشي مؤمنا ويشبه كافرا يبيع دينه بأرض من الدنيا. على كنك سلا كنتنغا بل مو سلامه هذا ما دولا كجون أيجري كما بيت لم فني كما بيت كونيا من كافون كاكي كاتوكاكو لقد تيجي بباويو أكو ولا يحل له أن يفعل فيلا حتى يعلم حكم الله فيه ويشعل العلماء ويقتدي بالمتبعين لسنة محمد صلى الله عليه وسلم. أكا في كتاب فتن من نابا كراكو لغداري أكو أتدقى سلام بالغوية إكا فوي كنن دينا لا فوي كالاكا كيري دي دوالا فرو ألا يمونفوننا چيدن يمونفوننا ni yedde la sura la qur'ana yedde la sura la ciden ka kumala ako wakati bo bara suguke ni ma delila sura fungo fenna qur'ana ni hadisa ko kana ke folode abe ko mi yella dar tigi nyin kan ni mo mi makala do ako ni makala do ni ke bagaw nyin ka ke ni ko mi fule ni yedde la bala qur'ana ni hadisa be della taala ako do ni ke bagaw nyin ka ke abe ko mi do ya nyin ka do ni ke bagaw fona kaccade doni ke baw do famulendo do famulente doni ke baw do ye yere jira lawde do tu yere jira doni ke baw do taye jiyan na fanyini de doni ke baw do fana to chola e ko ne ka doni ke baw nyinin ka doni ke baga suku kacare la dar tiri ko ne doni ke baw nyinin ka kana tugu doni ke baga be ko de wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati muhammad sallallahu alaihi wasallam ako doni ke baw nu doni ke baw lamme yu nyinin ka doni ke baga munun tuguran muhammadu ka sunna ko tugulu de ko doni ke baga munun tuguran muhammadu ka sunna ko tugulu de ko ya'muruna bi taati llahi wa yanhauna an taati shaytan sunna doni ke baga yejjumaye laga dariyu man kutufo ulube mugo nyamarane ala bato de kam mugo fatanya ka bo shaytane batoma mugo be mugo wele kata setane bato de na kaburi jiara maulidi kelu duwatu ala abwabi jahannama man ajabahum ilayhi qajafu fiha wala likalaw de be jahannama dinga dadela ibe mugo wele kata min yu jabi doro bi fili jahannama ko donc akalla ga dar tigi yaw bila sirade kuma kacha jamana kono me kuma bete mina fenyede kuma bete ika aywa baraka naide doni ke baga kacca jamana kono woleli kala kacca jamana kono wajulu kala kacca jamana kono me wajulu kala bete konka tuga kore wajulu kala bete ko be min fonne ka kede wa yaqtadi bil mutabina li sunnati muhammad wajulu kala munu dawa kala munu karamu munu nu be tugu ciden ka sunna ko ayetu ulude kore karamo te ciden ka sunna ka tugulente ciden ka sunna ka woleli kala rabe jahannaba dinga dala aya yere kolo suma ambe ala deli jamana de wala ka hakali ma duma minye ala ta tauhid nyuma sunna nyuma la fahamu salafu salih ala yo o doni no famu no bara no ya jamana nye ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.